Anda kunte dore a jelebe malien quelqu'un comme président. Oye le matin il est malien qui fait la jelema. Kalo wele kante dore oye la république. Wala sɛbɛn kama sɔgɔ dɛsɛra mɔgɔ bɛ taa jamana ɲɛmɔgɔya la jamana jɔli de kama nka an y'a ye président dɛsɛra a dɛsɛra ka kalanko ɲɛnabɔ an y'a ye président dɛsɛra a dɛsɛra ka kɛnɛyako ɲɛnabɔ an y'a ye président dɛsɛra a dɛsɛra ka n'o ye an ka lakana ye a dɛsɛra k'o sabati an y'a ye président dɛsɛra a dɛsɛra ka dun ka fɛn yɛrɛ sabati maliyɛnw donc o hukumu kɔnɔna la an y'a ɲini ka fara nin jɛkulu in kan n'o bolonɔbila sɛbɛn de tun ye bi président de la république a ka démissionner a ka walan sɛbɛn kɛlɛko tɛ komi a yɛrɛ y'a fɔ cogo min na kɛlɛko tɛ anw minnu bɛ yen n'o ye collectivité ye an ye président dɛmɛ k'a ka projet de société labɛn ka fɛn ɲumanw labɛn a kɔnɔ baarako ta fanfɛla la ka fɛn ɲumanw labɛn a kɔnɔ réforme institutionnelle ko ta fanfɛla la ka fɛn ɲumanw labɛn a kɔnɔ n'o ye an ka infrastructure kow ye k'olu caman labɛn nka an y'a ye komi u b'a fɔ cogo min na a se tɛ a ye a ka a kɔnɔ wa a waleya yɛrɛ bilali sen kan o t'a bolo anw ye denmisɛnninjɛkulu de ye denmisɛnninjɛkulu minnu bɛ wulikajɔ kɛ pour que baarako bɛ se ka sabati denmisɛnninw fɛ parce que anw de ye parti majoritaire ye n'i y'a ta k'a lajɛ bi jamana in kɔnɔ kɛmɛ sarada o kɛmɛ sarada denmisɛnninw bɛ taa jɔ 60 n'a kun ka fɛn na donc u bɛ jamana min kɔnɔ o jamana denmisɛnw ka welewelema kan olu ka ŋunanfan kan de kan ka dafa donc n'i y'a jateminɛ n'o min bɛ denmisɛnninw kan n'o ye gɛlɛya ye dɔ ye jumɛn ye dun ka fa sabatilen kɔfɛ dɔ ye jumɛn ye kalan sabatilen kɔfɛ kalan sabatibaliya kɔfɛ o dɔ ye jumɛn ye kɛnɛyako sabatibaliya ni lakanako sabatibaliya kɔfɛ o dɔ ye baarako ye an y'a ye do président de la République Boubacar Keïta nana jamana in kɔnɔ n'a bɔra fonction publique la an dun b'a dɔn k'a fɔ baarako kɛnɛ kan fɛn minnu bɛ yen nɔ minnu bɛ baara créer a t'a dɔn a cɛ t'a bolo a muso t'a bolo a hakilina t'a kɔnɔ donc an ye min kɛ n'o ye IBK nos 200 000 emplois an y'a yira a la k'a fɔ vraiment maliyɛnw denmisɛnw baarako de banna depuis nana tali foyi ma kɛ minnu kɛra o kɛra jumɛn ye o kɛra EDM ye min kɛra o kɛra jumɛn ye o kɛra INPS tali o kɔfɛ tali minnu kɛra o ye fonction publique ye fonction publique dun tɛ se ka denmisɛn baara ɲinina bɛɛ lajɛlen ka baarako sabati fonction publique tɛ se ka denmisɛnnin bɛɛ ka baara la le secteur le plus pourvoyeur d'emploi o ye secteur privé an y'a ye k'a fɔ y'olu faga y'olu da k'u kantigɛ n'o ye TJ ye n'o ye taxe emploi jeune u y'a supprimer bi bi in na cakɛda min sigira n'o ye APJ pour que denmisɛnw ka baarako bɛ se ka sabati cogo min n'o ye agence pour la promotion de l'emploi des jeunes a b'a sen sabara kɔnɔ ko minnu bɛ ka fɔ nin ye kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi de don maliyɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la donc jamana kɔnɔ IBK a dɛsɛra an b'a ɲini IBK fɛ a démissionné INPS taliko la an da sera o min ma min kɛra o la o ma dogo maliyɛn si la président de l'Assemblée nationale actuellement n'o ye Moussa Temine a y'a ka mɔgɔw recommandé o kɛnɛ kan aw b'a kan le troisième vice-président n'o ye Jara Suma ye o y'a ka mɔgɔw recommandé an b'a kalama a kɛra EDM na a kɛra INPS la an tɛ jɛni nin ko ninnu ye jamana kɔnɔ anw b'a fɛ jamana ka changer a ka yɛlɛma ka taa diɲɛ sira kan a ka yɛlɛma ka taa lafiya sira kan donc an b'o de ɲini a ka yɛlɛma ka taa diɲɛ sira kan a ka yɛlɛma ka taa lafiya sira kan an b'o de ɲini jamanaden kelen-kelen bɛɛ lajɛlen i mana kɛ fan o fan i k'a dɔn k'a fɔ jamana jɔlen b'i